O kɔnɔ lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabɔkɔrɔ Bɔkari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin ye an sigilen kunnafoni balan ale kɛnɛ la kunnafoni balan in jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ntɛnɛn ni ka taa bila juma la Bɔkari an man da don jamana ale kibaruya la adamadenya sabatili kuma lakana kuma basigi kuma Bɔkari politique kuma yɛrɛ bɛ cogo di faso Mali kɔnɔna la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛ mɔ nka foli badabada o ye kalimu tabaw ye maa minnu bɛ sunɔgɔ muɲu ka yɛlɛ kulu sanfɛ Bɔkari ni ka sɔgɔbɛ sɔgɔbali kɛ o ye kalimu tabaw ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an bɛ ɲɔgɔn dafa olu bɛ min sɛbɛn an b'o lakali Bɔkari kuma dɔ la a bɛ taa dɔw jimi sira fɛ kuma dɔ la dɔw bɛ dimi an kɔrɔ a mana k'a fɛn o fɛn ye anw nɔ tɛ dɛ bi baara ye maa saba baara ye nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne tɛnkulen don ɲɔgɔn na studio belebeleba in kɔnɔna la Bɔkari radio minnu bɛ k'u ka fiɲɛ turukala munumunu ka bila an na an b'u ka ɲɛmaayaso fo o kuma k'u bisimila sisan o bɛɛ lajɛlen ka daminɛ e ko cogo di k'a fɔ an bɛ de k'a ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ o bi bɛn Bɔ Jakite Namu maa min bɛ n'o ye denmisɛnninlakaw ye kɔrɔ ye den min kɔni bɛ yen ko i ka dugulama fɛ simi k'o tɛ baasi ye nka n da tɛ bɔ n basi in na yanni ka dugu jɛ e bɛ ko e fa ye ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari e kuma la tiɲɛ tɛ ban ne bɛ n tigɛ don Mali et demain fasiriba n'o ye la rédaction an ka jɛ ka fasiri an ka jɛ ka sɛbɛn Bɔkari a ko affaire Amadou Aya Sanogo ani a jɛɲɔgɔn Bɔkari k'u kora k'u jɛ kunu parce que i b'a fɔ ko tɛrɛkali fasiriba ko a ko malidenw kun sigilen bɛ ne ka ni procès in jaabi makɔnɔ a ko n'i ye nin kiiri in lajɛ Bɔkari kiiri in bɛ ɲɔgɔn na san 7 san 8 sabu jalaki taara ni ka yira k'a fɔ kuma min na jamana masakɛ kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ala ma hinɛ n'a la ale ka fanga dafirila maa minnu kɛra sababu ye ka dafiri a don in kama min tun b'u ɲɛ o de ye kapitɛni Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔn u y'u sigi fanga la fasiriba ko min ye ATT ye ale kɔlɔsilibaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ fanga dafiri ma bɛn u ma finitigilakaw yɛrɛ dama karila ɲɔgɔn na wulikajɔ kɛra dɔw nɔfɛ Bɔkari ni ka t'u minɛ fu siso kɔnɔna la dɔw yɛrɛ minɛla muguda kɛnɛ kan Bɔkari de maa 21 minnu tɔgɔ santalamana k'a yira k'a fɔ k'u bɛɛ bolola u dafalen don nin na nka u tilala ka tunu fasiriba ko maa minnu n'o ye maa 21 biriwuruju don n'olu tununa u taara min sɛgɛsɛgɛliw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Bɔkari a yirala k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ni karabara Bɔkari n'u ka dingɛba kelen sen jako o min bɛ Kati kɛrɛfɛ ni k'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kɔnɔ fasiriba ko min ye o kiiri ye o de kuma tun bɛ da kɔnɔna la min ye Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw tile 1 tile 2 fo san 7 u y'o kɛ kaso kɔnɔ sigi la fasiriba ko min ye kiiri ye ale wulila min ye Sikaso san 2016 Bɔkari u taar'u jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ni ka ɲininkali ta k'u sɛgɛrɛ kuma minnu fɔra aw sɔn don wa baara minnu kɛra o waati Bɔkari o kiiri o y'a yira k'a fɔ min ye test ADN ye maa minnu bɛ yen n'a yirala k'a fɔ k'u bɛ dugu jukɔrɔ ni k'olu kolo k'a cɛ u somɔgɔ jɔnjɔn ni k'olu joli dɔ ta Bɔkari k'o sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda a yirala k'a fɔ k'o tɛ kɛ Mali kɔnɔ fasiriba ko o test ADN o bolodara o jaabi wolola min na o fɛn ma fɔ malidenw ye sigikɛn bɛ k'o maa kɔnɔ fasiriba ko min ye kiiri ye a bolodara tuguni min ye Bamakɔ yan Bɔkari Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw u bɛ t'u jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ɲininkali 1 ɲininkali 2 u bɛ segin tuguni u bɛ taa so fasiriba ko min ye kunu o de kɛra kiiri laban ye sabu a yirala k'a fɔ min ye ni maaw ye u kana tuguni Bɔkari min kɔni ye kuma bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ kunu Bɔkari n'o kun ye kalo tile 15 ye kuma tɛ min kɔfɛ bilen dɛ Amadu Aya Sanogo ko la o ka ban Mali kɔnɔ ten sa fasiriba ko Bɔkari min ye maa minnu bɛ n'u ka maaw fatura n'o ye berewurujilakaw ye Bɔkari olu ka maaw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Bɔkari min ye adamadenya hakɛya tabɔtɔli n'o ye MDH ye olu fana ka maaw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la maa jalakibatɔ n'o ye Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw ye ni ka taa bila u ka sɔrɔnadonbaw la min ye kuma bɔra ka ben Bɔkari a yirala k'a fɔ u hɔrɔnyara u kora k'u jɛ Bɔkari o kuma jalaki mu tun bɛ k'u sɛgɛrɛ Bɔkari ko bilala minɛn min kɔnɔ dɛ jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Bɔkari Keyita ye ale ye hakilina dɔ ta waati dɔ la Bɔkari ko ka yafa ɲɔgɔn ma min ye o sariya mun taara n ka bulonba kɔnɔna na o tuma min y'u ka kiiri yɛrɛ k'o de donna o kɔnɔna la fasiriba ko Bɔkari o sariya min taara o de ye an ka yafa ɲɔgɔn ma Bɔkari ji bɔnɛ tɛ cɛ bilen min tɛmɛna o tɛmɛna Mali kura ka jɔ sankan bolo di ɲɔgɔn ma kura ye fasiriba ko salon kɛlɛ ni salon nasini kɛlɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan ko kɛlɛ tɛ banɛ maa minnu sara u tɛna se ka wuli bilen o tuma jamana yɛrɛ bɛna lajɛ Bɔkari ni k'u somɔgɔw ɲɛji cɛ jamana y'i jɔ a jɔyɔrɔ la
Bokari min ka so kelen-kelen n'o ye logement sociaux ye k'o ta k'o di maa fatulen somɔgɔw ma min ye sefa wari miliyɔn 20 o de kuma fɔra Bokari ka tila k'u ka maa kelen ta ni k'o don foroba baara la o kuma bɛn kɛr'u ma sɔn kɛr'u kan ko ka kiiri ko ban ti sa miliyɔn 20 y'a di la a kuma fɔra ayiwa Fasiriba ko Bokari Tarawele n'a dun ma k'a fɔ ko bɛnkan o balodara o kuma mun de tora bilen o kuma wari dira min kama so dira min kama nin kiiriko kuma kana fɔ bilen a ka datugu Bokari k'a ko in kɛr'o de ye kunun Fasiriba ko min ye Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw o kuma jamana ye layidu minnu ta somaw ye olu timɛlen a kɛcogo la o kuma u y'a ko dansira la min ye Amadu Aya ye o kuma k'a n'a jɛɲɔgɔnw k'u hɔrɔnyara kiiriko kuma min sigara jarati a t'u nɔfɛ bilen yɔrɔ yɔrɔ ka d'u ye k'u bɛ taa ye baara o baara ka d'u bɛ se k'o boloda nka kunu maa dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ Bokari ale kɔni ma jɛn n'o ye Aminata Sumare ye ko nin ko in k'a jɛya sabu a waati kɔnɔna la u y'ale minɛ ni ka waleya cɛjugu dɔ ta k'ale sɛgɛrɛ ka bin ale kan ne ko bala cogo bɛ Bokari n taara n nana dantigɛliba t'o la an bɛ EDMSA maaw fo k'u waleɲuman dɔn Bokari min ye kurantigɛ banbali ye o kuma min ye an n'an wasa don hali bi kunnafoni tɔ la n'an ka gurupu belebeleba in ye Fasiriba ko muso min y'i kankɔrɔ ta k'a yira k'a fɔ ale ma jɛn Bokari n'o ye madamu Aminata Sumare ale y'a yira k'a fɔ bingali mun taara k'ale sɛgɛrɛ ani ɲangata jugu Bokari Tarawele ale kɔni tɛna jɛn nin kiiri in fɔ a ka boloda o kuma tɔɔrɔ mun taara k'ale sɛgɛrɛ ko jamana kiiritigɛlaw bɛ yɔrɔ jumɛn na Bokari k'ale ma yafa bi a ma yafa sini wa k'a tɛna yafa hali sini kɛnɛ Fasiriba ko ni ka nin kelen k'a mɔntɔn k'a da ten i b'a fɔ ko jakumabo a ko mun de kelen kɛra Mali kiiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ko min kɔni nin kiiri in ye sa nin y'a kuncɛlen ye i b'a ye k'a fɔ Amadu Aya Sanogo ale ka sɔrɔlandonba n'o ye maître Cɛsolo Konare ale y'a yira k'a fɔ muso kofɔlen n'o ye Aminata Sumare ale b'a yɛrɛ yira olu la don min na Bokari ko a ko k'ale ye seere ye o seereya baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra novembre kalo tile 30 san 2016 o kɛra Ekenedugu Sikaso kɔnɔna la tuma min na cour d'adisi ale ka bɔli la min ye Fasiriba ko Bokari Tarawele o de sen fɛ ale kɔni kankɔrɔ ta k'ale ye seere ye nka k'a fɔ k'ale ye ɲagatɔbagatɔ ye k'o kuma ma bɔ a da kɔnɔ o kuma k'a ye kumakan fila fɔ sariya yɛrɛ kɛmɛ ka min kɔn kunu kuma ni bi kuma ko kuma kelenw tɛ Fasiriba ko min ye Mali kiiritigɛlaw ye u ye ni Amadu Aya Sanogo n'a jɛɲɔgɔn u y'u ko k'u jɛ Bokari an bɛ don min na ko bi bɛɛ lajɛlen b'i ka du kɔnɔna la o kuma maa 21 min fatura berewurujiw la a kuma tɛ fɔ Mali kɔnɔ bilen dɛ Bokari ko baara de kɛra kunun kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali de 2000 la rédaction olu ka sɛbɛnni don Jabate ko kuma min bɛ taa dugutigi bulon na o t'a bɔ dugutigi den k'i kun da ko la tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Kayimade ND Kayimade ND a ko min ye fasirikɛba ye n'o ye Banizan ye Banizan ko min ye colonel Assimi Goïta ye ko kɔrɔfɔ minnu bɛ a nɔfɛ n'o de ye ko siga kɛnb'a ma k'a bɛ sɔn k'i kanbɔ jamanakuntigiya kalata baaraw mana dayɛlɛ san 2022 n'o ye san 2022 ye ko yalima k'a bɛ kɛ k'i da makun ko makun in t'a jira k'a fɔ ko in ka d'a ye wa ɲininkali kɔni bɔla ka kɛ wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ k'a bɛ waati jan bɔ min ye kabi a kɔni sugandila ka bila an ka camancɛ fɔ ka ɲɛma danganya la n'o ye colonel Assimi Goïta ye kɔrɔfɔw ani lafasali tɔnjɛkulu kɔni sigila sen kan k'a jira k'a fɔ min ye kati dangile ye ko a kɔni k'a bɛ se k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ o jamanakuntigiya bolobɔli o nɔfɛ k'a bɛ kɛ sabu ye fana k'a to fana n'a kɔni ma ɲɛ u kɔ bɛɛ ka i sen bɔ ko caman na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya camancɛ fanga a sigi bɛ bɔlɔ minnu kan o bɛɛ lajɛlen dɔlen don bɛnkanw ani lajɛrɛba minnu kɛla ni ka charte de la transition ni k'o sigi sen kan k'o kɛ gafe ye o sariya cɛtigɛdenw bɛɛ lajɛlen bɛ ko in maana ka fɔ ka taa a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen o i b'a ye fana k'a fɔ ko waati minnu farana ko maaw kun ɲɛna ko a kɛwale walima a dalaka k'o bɛna kɛ sabu ye k'a dɔn n'a bɛ n'i kanbɔ présidentielle 2022 la walima a t'i kanbɔ k'o dɔ kɔni bɔla ka kɛ tournant sportif pour la paix n'o ye bɛn ni kelenya maanifinw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye o fɛrɛ min kɔni baaraw n'u donna Gawo mara kɔnɔna na k'o kɔni o denfaya kun t'an bɛ ka di a ma o fana bɔlen kɔ yen min ye an balakaw ka ɲɛnajɛba min bɛ kɛ san o san n'o ye 8 mars ye o baaraw fana bɔla ka kɛ masakɛ ka dagayɔrɔ la n'o ye kuluba ye wa ko o fana kɛnɛ k'a tun bɛ yen fana wa nin kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ ko n'a sɔrɔla k'a kun kan k'i kanbɔ ko maaw kun kan ka siga a kumatɔla la nin kɛnɛ fila in kɔnɔna na ko nka k'i b'a ye halisa k'a da dulɔbaranin sigilen don ko maa kofɔlen ko yalima k'a bɛ n'i kanbɔ wa
ɲininkali kɔni bɔ mɛ ka kɛ walima a t'i kanbɔ wa ɲininkali kɛlen don wa ko ni halisa i n'a fɔ n datula la cogo min na an ka camancɛ fanga bɛ la taamana ni sariya bolo minnu ye n'o ye charte de la transition ye o kɔni o sariya cɛtigɛden min bɛ yen n'o ye article 9 ye o kɔni bɛ fɛn min maana o b'a jira k'a fɔ maa o maa bɛ yen ko e sen yela an ka camancɛ fanga in kɔni baarali la walima a lawaleyali la ko e sen man ka ye jamanakuntigiya ɲinili kalataw baaraw mana dayɛlɛ san 2022 o kɔnɔna na wa ko bɛ kɛ sabu ye fana i da ka bɔ ko caman na wa ko min ye colonel Asim Goita ye ko min ye furancɛ ye o furancɛ fana taa bɛ ka di finitigiya yɛrɛ bunakun sanfɛla la n'o ye sɔrɔsiya ye ko n'i ma ye k'a fɔ k'i bɛ n'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ k'i b'i fori ka bɔ fini yɛrɛ kɔrɔda la n'o ye sɔrɔsiya fini ye k'o da kɛrɛfɛ kalo 6 yanni kalata waati cɛ wa ko hali n'a sɔrɔla a bɛ o délai in kɔnɔna n'o ye furancɛ in ye ko halisa k'a kɛn tɛ ka i kunkan bɔ fɔlɔ wa maa minnu bɛ a nɔfɛ n'olu kɔni b'a la k'a tɔ su n'o dɔw bɛ tali kɛ Isa Kawujimu na a nɔfɛmaw la kɔni o kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ min ye colonel Asim Goita ye k'a b'i kanbɔ bi ani kanbɔ sini wa ko min ye jamanakuntigiya ɲinili ye k'a n'o baaraw ni ka o kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ ni ka o tigɛ wa hali n'a sɔrɔla maa kofɔlen n'o ye colonel Asim Goita ye n'a ma kuma lafasali tɔnjɛkulu kɔni ka baara kɔni bɛ a jira n'u ka kɛwale n'u kuma min bɛ b'u da kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ maa kofɔlen ye ko sika kɛn b'a la k'a bɛ sɔn k'i kanbɔ wa min ye an ka minisiri min n'o ye camancɛ fanga minisiri ye n'ale ka baara ɲɛsin bɛ faso maliba ani jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma n'o ye Zeyni Mulayi ye lajɛrɛ dɔ senfɛ Togo jamana kan ka bɛn 8 mars yɛrɛ ma san 2021 in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ minnu bɔ ka bin a ko k'an bɛ donnin de ko bi k'a fɔ ko colonel Asim Goita k'a bɛ n'i kanbɔ jamanakuntigiya ɲinili nɔfɛ wa ko ale ma da a la ko wa ko a taamaserew tɛ a la fana wa ko o kɔrɔfɔ min bɔlen filɛ ka bin min ye fasiri kɛba ye n'o ye Baniza ye ale y'a jira k'a fɔ ko makun dɔw bɛ yen k'o b'a jira k'a fɔ ko min kɔni b'a la k'a fɔ maa wɛrɛw fɛ k'a ka di i ye ko n'a man di i ye i bɛ bɔ de k'a lajɛya bɛɛ lajɛlen ye k'a jira k'a fɔ jɔn la min ye nin taabolo ni nin hakilina ye a b'a la ka min ta ka ɲɛsin ne ma o tɛ ne hakilina ye o tɛ ne kungilenna ye ko nka k'a kɛn bɛ k'i da dulɔbaranin sigi wa min ye colonel Asim Goita ye a ka wulikajɔw ni a ka kɛwale ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɛn min jira o de ye camancɛ fanga in o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na wa o ka se ka tɛngu ka se a hakɛ la jamanadenw bɛ nimisi wasa min nɔfɛ n'o ye kanako ye o min fanba ta mɛ ka dulon a kɛrɛ la a ka se k'o baara kɛ ka se a hakɛ la wa min ye fasiri kɛba ye n'o ye Baniza ye a kɔni y'a jira k'a fɔ k'an k'an sigi min ye colonel Asim Goita ye a y'i kanbɔ sa a m'i kanbɔ ko nka k'a kan ka bɔ de ka faranfasiyali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ ta ka sabala nɔfɛ k'a fɔ k'u n'a senkɔrɔma don tiɲɛ don camancɛ fanga a kɔni kan ka kɔkɔrɔma don waasa jamana a kana bin ka taa dingɛ kɔnɔna na ko nka ko a taa maa dɔ de suganti o la k'a fɔ k'i n'a fɔ k'i aw bɛ jɔ o kɔkɔrɔ k'a fɔ k'u k'i kanbɔ jamanakuntigiya ɲinili kalatɔw kɔfɛ ka taa sɔrɔ charte de la transition kɛn bɛ k'a ko kɔn wa min ye finitigiya yɛrɛ taabolo ye kalo 6 i k'i fosi ka bɔ tenni kɔrɔla la o bɛ a ko maana o cogo la ko wa ko kɔrɔfɔ min bɔlen filɛ ka bɛn lafasalibaw fɛ k'u ka ji kɛ u ka min na nin mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Kayimadi ND kɔnɔna na Baniza a ka fasiri Bukari Tarawele kɔngɔtɔ ni ɲɔtigi olu tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye siga t'o la ne bɛ n tigɛ don kura Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye la rédaction Bukari Tarawele u ko min ye vaccin mun bɛ ka jamana labɔ bi Bukari Tarawele ko vaccin in kan ŋuɲuŋuɲu a cayara fasiriba ko banajugu mun b'an kan n'o ye coronavirus walima Covid-19 Bukari Tarawele bana kelen tɔgɔ caman don n'a kɛmɛ ka diɲɛ sigi a sen samara kɔnɔ a ko fura mun sɔrɔlen bɛ o la Bukari Tarawele ni k'i kisi a sɔrɔli mɔ dɛ o vaccin n'o ye AstraZeneca Bukari k'a ŋunuŋunu cayalen b'a nɔfɛ fasiriba ko Bukari n'i y'a lajɛ AstraZeneca in a dilannen min kɔni tubabu dɔw ye olu girinna ka d'a kan ni k'a yira k'a fɔ baasi t'a la sabu diɲɛ selekina ni kɛnɛya jɛrɛjɛkuluba n'o ye OMS ye ale kɔni ye a sɛgɛsɛgɛ ni k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a san o kuma ko masiba t'a la kɔlɔlɔ t'a la fasiriba ko OMS dun mana kuma min fɔ a ka kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka kalamani turu kan sabu u sigikun ye maninfin ka kɛnɛya ko ye fasiriba ko min ye jamana dɔw ye olu ka dugudenw kɔni olu ye fura ninnu kɛ Bukari pikiri ninnu kɛlew la ko joli kurukuru kɔni k'a y'o de daminɛ maninfin caman bɛ yen joli siraw kɔnɔna na ka kurukuru n'o dun kɛra dɔrɔn o ye saya de wa a ye AVC se dɔw ma n ko ye saya de joli man ka kuru ni joli kuru nana adamaden na ka ban o ye saya de yɔrɔ kelen an bɛ min f'u ye vaccin ko la anw tɛ dɔgɔtɔrɔ ye an ye min ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ o de ye kɛnɛya tigilamɔgɔw tulo bɛ na ni vaccin dilanna sisan a bɛ k'a bɛna dilan waati ka na yanni a ka kɛ adamadenw na a bɛ furancɛ min kolonkolon tɛsi minnu bɛ k'a la san 10 a bɛ san 10 de kɛ a bɛ bolo la tɛsiw de bɛ kɛ laboratoire kɔnɔna la awɔ a bɛ ka sɛgɛsɛgɛ awɔ
100 ans 2020 ni sisan san joli san kelen ayiwa ala de yarabi fasiriba ko a ko faransigaw ka jamana kuntigi n'o ye Emmanuel Macron yɛrɛ a ka jamanadenw ka kule de cayara kunu o tuma Macron a ka masakɛbulon la Élysée la a y'i kankɔrɔta a ka jamanadenw ye a ko vaccin min bɛ ale ka jamana kɔnɔ n'a bɛ ka k'a ka jamanadenw na n'o ye extra ye Bokar Traoré i b'a ye k'a fɔ ko a b'a ɲini a ka jamana baarakɛlaw fɛ u k'a jɔ joona joona k'a sɔrɔ jamana dɔw kun banna a la ale ni Allemagne jamana ni jamana wɛrɛw ko ko ayi k'u ka continuer ko k'a kɛ maaw na fasiriba ko Bokar Traoré min ye AstraZeneca ye o tuma a ye yamaruya di a ka jamana baarakɛlaw ma k'a pikiri biɲɛ kelen kana turu maa kelen na u jɔ fasiriba ko maa kelen maa fila fo maa caman kɔlɔlɔ taara k'a yira olu la an bɛ don min na ko bi min kɔni ye o kɔlɔlɔw ye o Bokar ko kan ka maa siran o kan ka maa jɔrɔ fasiriba ko a dun kɛra maa minnu na an bɛ don min na ko bi olu yɛrɛ bɛ cogo di hakilina kunda Bokar min ye maa caman ye hakilina wasi kɔni nana olu la ka ban sabu u kɔnɔ gannen bɛ u ma fɛn gɔni don fasiriba ko min ye Faransi ye Bokar Traoré ka taa bila Itali la ale ni Allemagne nin bɛɛ lajɛlen ko k'a jɔ tɔw jamana 10 bi na olugu de ko k'a jɔ ka jamana bɛɛ ko k'a jɔ se di b'o olugu ye ka tɛmɛ anw farafin jamanaw kan k'a kana kɛ maa kelen na bilen fasiriba ko Bokar Traoré ni dun ye AstraZeneca in lajɛ a nana anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la min ye an ka jamana hali n'o baaraw ma daminɛ min kɔni nin kumakan ye a bɛ maa siran kosɛbɛ a tɛ daminɛ min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye o tuma nin furakɛli a bɛna ta ni ka kɛ malidenw na wa wari fo kuma jɔnjɔn ka fɔ malidenw ye ni nansara dun siranna ka ban mun yɛrɛ bɛ to an bolo bilen an b'a bila kɛrɛfɛ a sɔngɔ ka ca dɛ n'a sɔngɔ ka ca u kun kan k'a ɲɛɲini de fɔlɔ maa bɛ t'i kɔn fa fɛn ne tɛ fɛn min sugu dɔn wa u ka sabali fasiriba ko Bokar Traoré min ye nansaraw ye o tuma k'u kɛn bɛ ka jɛnɛjɛkulu dɔ sigi bi tarata olu de bɛna lajɛ dɔ boloda ni ka sɛgɛsɛgɛli ba dɔ boloda vaccin kan n'a bɛ se ka kɛ mɔgɔw la hali bi walima n'a tɛna se ka kɛ mɔgɔw la Bokar Traoré n'a fɔra k'a tɛ se ka kɛ mɔgɔw la o tuma a kɛra minnu na ka ban olu ta bɛna kɛ mun ye u ka bɔnɛ kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Bokar Traoré bala cogo bɛ di Jabate ni ne n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'o k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune a ko min ye fasiri kɛba ye n'o Abdramane Diko ye k'an ka taa an ka catiribɔlaw ka lakɔliso la dɛ min ye Institut National des Arts kɔsada in na n'i y'a ta k'a lajɛ wele kun bila an bɛ an ka seko ni dɔnko minisiri ma n'o ye Madame Darabe Kajatu Konare ye ale kɔni a taara ka taa ɲɛfɔli kɛ an ka maa minnu n'o bila an bɛ députés nɔ na n'o ye CNT maaw ye ka taa ɲɛfɔli kɛ olu ɲɛkɔrɔ wa ɲininkali minnu t'a la ka sɛmɛ a la a ka jaabiw kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a da kɔni a nana fala kɔnɔ bin tigɛ bawo a y'a jira k'a fɔ min ye an ka seko ni dɔnko bɛ kalan lakɔliso min na n'o ye Institut National des Arts ye k'o feerela san 2020 ka se san 2021 furancɛw ma n'i y'a ta k'a lajɛ 2020-2021 ko INA k'a feerela o furancɛ in kɔnɔna na ka taa sɔrɔ min ye kunnafoni yɛrɛ jɔnjɔ ye o tɛ minisiri bolo wa n'i y'a ta k'a lajɛ hali n'a sɔrɔla a ka wulikajɔ seko ni dɔnko kɛnɛ k'a kɛ mɛ ka bɛɛ lajɛlen nisɔndiya bi in na nka nin kunnafoni kelen bɔ ka bi a kɔni kɛla sabu ye ni ka se ka minisiriso ye ni ka mangoya ta kalamu i kan ka ɲɛɲini na kusa don a ka sabali a ma k'a tile la min ye san 2020 n'o ye 2020 ye o furancɛw kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛ nɔ bilala anw ka gouvernement jumali ani an ka entrepreneur belebele dɔ ni ɲɔgɔn cɛ wa min o entrepreneur ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko INA k'a filɛ a bɛ wo min kɔnɔ an bɛ don ko bi n'o filɛ nin ye artisanat ko kɔni ko k'a bɔ yen ka taa n'a ye k'a bɔ jama cɛ ma ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'a kɛnɛ fɛrɛlen don ni lakɔlidenw bɛ kalan ɲuman sɔrɔ lakɔlimɛtiriw yɛrɛ hakili sigilen bɛ kalan walanda ta ni ka ɲɛsin lakɔlidenw ma kɛnɛ min kɔnɔna na wa o sugandili taara bɛn yɔrɔ min ma o de ye an ka zone aéroportuaire ye wa donni kama n'i y'a ta k'a lajɛ o min ye INA ye a bɛnkan sɛbɛn bɛ tɛgɛ nɔ bila waati min na a yela k'a fɔ k'a minɛ INA jɔ waati kana bɔgɔ bi in na san 90 ani san 1 hali n'a sɔrɔ ni adamaden kun don sisan b'a sɔrɔ a si jɛla f'a dɛsɛ bɛ taama na wa ko n'i donna INA in kɔnɔ bi in na min ye kogo pɛrɛlen ye kogo de pɛrɛlen don wa tableau minnu ni sɛbɛnni minnu n'o bɛ kɛ a la tableau yɛrɛ bɛ de pɛrɛpɛrɛlen don wa
fante ina en gonnana ali sigile plafond de be frate kana tu duguma ni ya ta ka laje ajrala ka fo ni belajile de kama mi ye lokol do ye o ningu me saka lakana chugo mina yoro kura o ka sugandi ni ka saka ta institut national des arts ni ka ta joye o de kala nga zone aéroportière o kena konnai wa sai be tekano blado mi ngama mi yanga gouvernement du Mali ani entrepreneur malien no ye anga sorobu so banye o koni ye sebe tekano bla ministre so bele saba o lude ko me kena konnana no yanga ministère des domaines et de l'habitat kata se ministère de l'urbanisme de logement ma ani ministère de la culture de l'artisanat et du tourisme ni belajile tumbe adoni kama kena konnana o belajile sebe fana ni ka atekano bla ka jirala fana sebe konnana no benga sebe ye ka jira ka fo institut national des arts abina tajo yoro kuramina mo mi no ye sorobu so bay no yanga malide ye ko korole ko te di amade abeta kura inde joko banfolo korole na ye kura inde joko kileta ka di gouvernement ma wati mina o korole o be soro ka bla aka boloka abe soro ko jo abe mago mi nganga dlola abe soro ko mago ta ni ka nyeshi yoro korole ma wa ko hagle entale ki baye ka fo mi ye anga pangulu jigi no ye anga pangulu baragalo ka chageda baye no ye agence nationale de l'aviation civile anaki olu yu ka yamariadi kata se direction générale des aéroports du Malima ademu olu fana yu ka yamariadi ka jira ka fo ina ka joli zone aéroportière konnana ko koni ko sababa belebele do wa mina fonda tulala chugomna lagol lunga basigi nuka haglizigi ani lagol no ye kalanfo lagol medru olu ka sika kuru di lagol do ma haglizigi konnana bawu ina kuma yoro korole mina akwa se me wati masa mi ye mangai no ye suguba konna mangai abeke sabu ye lagol medri bala ka kuma mi invo no ye walanda dili lagol do ma ko belajile ta mena wati kelen konnana wa mi ye kala ye bisi basa do me akko konnana wa ina fonda tulala chugomna fana mi ye yoro korole yi akoni akum chejugela fuga ibai chejuga mi ndone akko belajile ku halakile do mate lagol do be sigi bamunu zave belajile cheledo ga mi yanga entrepreneur malien ye no soro buzo banye ale koni ajra ka fo mi ye ni yoro kuranye ana joka ke wasai ka jo ina fanga frafi joli be ke chugomna no ye architecture moderne sudano sahelie ka jo no haglnaw ye wa bena ke kene fana kene mi na lafiya ambe ko sebe wa kene boya belajile minen ta ambe ka di mami ma o de ye ingénieur civil no ye turki ka denye o de karoba murumi ale de ye directeur du consortium malien de construction ye ale koni chagada aka bulo fara belajile koni be wuli ka jola ka alaja sami ina jabala kuranye aka se ka jo chugo mina ina fo jamana nyemo be ka alla nyini chugo mina wa mi yang entrepreneur fana ye akoni abala ka fe belajile jo anafulu doroma kele amabo fasokuna abeka belajile jo warbe ka bwa era du fa konna na tlala jolla wati mina ka ta ka adi onga jamana marabo ma ibaye ka fo yoro korole o be soro ka bla aka buloka wa joli blambe franja min gonna no o kalota anisigi e bonyongo ye wa ko ne korofo intaka alaje mi ye yoro koranye abena jo mi ye block ai o ko ne o bena jo fiafia minga o metre carré e kemenani bonyongo ye mi ye R+2 wa o R+2 mi ye salle de spectacle ye munu no ko ni boya beta o be saka ma hageminta o ma kemefla e bonyongo ye exposition salle d'exposition fana be akonnana foka ta se mi bloc B o fana R+1 o bena bla fiafia minga o ye mètre carré bakile ani kemeshegi ye wa salle de classe ani datilio bela jilembe akonnana mi ye bloc folo ye o bena bla administration local metro ka bloka mi ye a direction ye wo temele go ka boy courant o na sama fururu katani yorogo volena yanga énergie du Mali ve mi ye o ka mabe wele ko moyenne tension o koni o courant mena bla ina kuraka bloka wa mi groupe électrogène do fana o bena tafari kato o sigini kene konnana mi ngoni capacité ye 400 kVA mi ngoni be courant koni sarata sa ni yorokura inglale konnana mi ye alisa wulika joye ajirala koni ye achien folo fasri ke bala no Abdourahmane diko ye koni ye achien folo ye opérateur ou entrepreneur malien o kase ka yoro taka ajo ka soro doroma klema bo faso kuna ka belajile bo akuna na ye jo ka banwati mina aka hagaw ye mi o be soro ka sabati ayoro ne nguya sebe mi na ya sama ka bo Mali tribune gonnana Abdourahmane diko aka fasri Abdourahmane diko amba fo warta wore ne ben tega dongo kura notre printemps fasri ba no ye bara de bara ako minye da wulila songala maye warta wore gouvernement de transition Mokhtar Wani ale ka gouvernement warta wore ko yelama belebele o de bina do ala clé flaina fasri ba ko ako che jambandaw na le transition o nyema ye warta wore ale de koni ni kuma kan bela jilembo adda aya yira ka fo aka jateminela
wuli ka jɔn minnu kɛra Mali kɔnɔ ni waati labanw na Mokhtar Wani ale min ye premier ministre ye Boubacar Traoré danaya mun tara ka da kan ani politique maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ minnu kɛ a ye hakilina minnu sɔrɔ o ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna la ko dɔ bɛna kɛ ko mun bɛna kɛ Boubacar Traoré n'a dun ma k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen hakilina tɛ kelen ye dɔw bɛ ka sama fan dɔ fɛ dɔw bɛ k'u ka kanubaga yira fan dɔ fɛ o ka bɔ cɛmancɛ fanga baara la bɛɛ ka kan kelen fɔ jamana kunkanko la o tuma fɔ bɛɛ da ka don a la Fasiriba ko bɛɛ da ka don a la o tuma min ye bɛɛ ye ka bɛɛ wele Boubacar Traoré ni ka jɔyɔrɔ dɔ di bɛɛ ma Boubacar Traoré ko di baara kura bɛna daminɛ maa minnu bɛ n'o ye ministre kɔrɔw ye minnu ye transition baaraw daminɛ ɲɔgɔn fɛ Boubacar Traoré k'olu ka ko bɛna kɛ cogo di Fasiriba ko min ye somaw ye ani Moro olu ka naw bɛna diya kosɛbɛ Boubacar Traoré maa caman de bɛ yen u sɔminen ministère kɔnɔna la o tuma kalo 1 kalo 2 kalo 4 k'olu bɛna bɔ kɔnɔ ka sɔrɔ u ma san 1 kɛ Boubacar o gonya kama Mori caman ka nda bɛna diya a barata n'i ye kalo 1 ni kalo 2 sɔrɔ ministère la a ka di koyi n'i bɔra la a ka ɲi kalo tɛ foyi ye sabali kalo 1 kalo 2 kalo 5 ka ministre yɛrɛ jabɔ kosɛbɛ a ka dɔn i farisogo la a ka dɔn i yecogo la fo san 1 V8 fila bilalen ka bolo kan dɔ bɛ taa denmisɛnw bila i yɛrɛ bɛ ka munumunu i tɛ min dɔn ka fanga nɛnɛ dɔrɔn k'i dabɔ a la Boubacar Traoré i t'a dɔn ko fɛn jugu tɛ yen ka tɛmɛ a kan ayiwa a ma f'e ye ko dɔw ko n'u ma kɛ ministre ye ko fa bɛ d'u la kuma ma f'i ye ayiwa ala ka fɛn ka di de o Fasiriba ko Boubacar Traoré min ye cɛjan bandaw a na kɛ n'a tilal'o baaraw la ka ban ale ni Mokhtar Wani premier ministre ye Boubacar Traoré politique maa minnu bɛ ni laɲini kɛr'u fɛ u k'u ka cɛdenw di ka na société civile laɲini kɛr'u fɛ u k'u ka cɛdenw di ka na jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn bɛ min jamana tɛ jɔ a kɔ laɲini kɛra bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u ka cɛdenw di ka na Boubacar Traoré ko dilannen don k'o ban dibi kɔnɔna la a tɔ tora dɔrɔn o ka bɔ i kɛnɛ kan ministre ni ministre aw taara so ni ministre ni ministre aw donna kura ye ministre dɔw bɛ transition in kɔnɔna na hali u kun kana kɛ yen jɔn la Fasiriba ko Boubacar Traoré ko ye tile filanin ko ye sabu min ye cɛjan bandaw ye a ye baara min ta ka di Mokhtar Wani ma ale ye kuma minnu fɔ CNT kɔnɔna la k'i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛna kɛ tile 2 in na min bɛna kɛ tile 2 in na dɛ o de ye ministre yɛlɛma ye o tuma ko malidenw bɛ n'u sigi o kan yaasa Mali ka bɛn ni basigi bɛ se ka sabati cogo min na a ka kɛ ten walasa politique mɔgɔ minnu n'olu bɛ mankanba ci la o dɔw mana don a kɔnɔ walima u ka tɔn mɔgɔw mana don a kɔnɔ an bɛ lafiya Bakari Togola ko ten ka jɔnni don bɛɛ da bɛɛ lajɛlen bɛ d'a ma an ye min bɔ notre printemps kɔnɔ a bi bɔli don tɛgɛ bila n k'i sɔn ma ɲumanya tɛ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o b'a wele ko l'observateur nin ye DK nin ye a ka fasiri ye a ko min ye anw ka député kɔrɔw ye minnu sugandila ni El Hadji Ibrahim Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ a kɛtɔ la ka jamanakuntigiya ɲɛmaaya k'o wala sɛmɛ a démission kɔni kɛtɔ la a bɔla an ka jabaraninw na k'a jira k'a fɔ min ye 6e mandat législature députéw ye k'o kɔni k'u bɛɛ lajɛlen k'a y'u assemblée ci bɔgɔbɔgɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw bɛ tɔn minnu na n'o bɛ an ka farafinna keleya tɔnba ko fɔ n'o ye CEDEAO ye ka taa se Union africaine ma n'u kɔni bɛ wuli ka jɔ la jamana ye n'o bɛ jamana jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ ninnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye 6e législature député ninnu u gwɛlen kɔ ka bɔ assemblée kɔnɔ min ye cɛmancɛ fanga ye o nana o nalen kɔ i b'a ye k'a fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw sigilen i b'a ye k'a fɔ jɛkulu min n'o kun kan ka assemblée nɔrɔ bila o fana sigila sen kan hali n'a sɔrɔ a sigitɔ a kɛra gɛlɛya ye n'o ye conseil national de la transition ye CNT kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ n'o ye CEDEAO ɲɛmaa ye o kɔni maa bɛ se k'a fɔ ten u ka bulonba wasabulon min n'o bɛ CEDEAO kɔnɔna na o ɲɛmaa n'o ye président du parlement de la CEDEAO ye Didier Mohamed de Tunis ani a nɔfɛmaa maa 12 olu ye taama kɛ anw ka jamana kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ u nalen kɔ u ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaa fɔlɔ ni danga u ye ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔfɛ u ye munumunu salo kɛ ka ɲɛsin CNT yɛrɛ jabala ma ka se ka taa o ɲɛmaa ni ka se ka o kuma ɲɔgɔnya n'o ye colonel Malik Jaw ye o kuma ɲɔgɔnyalen kɔ i b'a ye k'a fɔ fɛn min bɛ faamuya u ka kumaw kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kumalen kɔ fɛn min bɛ faamu o de ye député minnu n'olu kan bɛ ka jamana jɔyɔrɔ fa min ye Union africaine ni CEDEAO kɔnɔna ye k'olu bɛna wala sɛmɛ hali n'a sɔrɔla i bɛ ka kun y'a jira k'a fɔ 6e législature députéw k'o kɔni k'u ka baara danna ale ka démission d'o ma wa min ye ni maa kofɔlen ye maa 5 bɔɲɔgɔnko olu kun b'a la ka baara kɛ halisa jamana to a la CEDEAO kɔnɔna na ani Union africaine na nka kɔsada in na min ye CEDEAO wasablo o ɲɛma n'o ye Didier Mohamed de Tunis ye ale ka kuma ɲɔgɔnya ni an ka CNT ani jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye maa 5 n'olu kun jɔyɔrɔ u kun kɛn bɛ ka faso jɔyɔrɔ fa ni jɛkuluba 2 kɔnɔna na k'olu o bɛ na u nɔrɔ bila ni an ka CNT wasaden dɔw ye o kɔni a bɛna kɛ sabu ye min ye maa kofɔlen ninnu ye hali n'a sɔrɔla a kun fɔra k'u ka taa so u kun b'a la ka baara kɛ halisa jamana faso maliba to a la wa yanni CNT fana u kun ka sigi sen kan n'a ma ɲɛ k'a
fɔ CNT n'o ye Conseil national de la transition k'o sigila sen kan min ye maa kofɔlen ninnu ye maa 5 olu na wala sɛmɛ maa 5 wɛrɛ u bɛ taa u nɔrɔ bila CEDEAO ani Union africaine o kɔnɔna na wa n'i ye kɔrɔfɔ ta k'a lajɛ maa ninnu ka baara u ka baara laban da bɛ se ka se min ma o de ye kalata min n'o ye jamanakuntigiya ɲinili kalata baara minnu n'o bɔra ka kɛ Niger jamana kan i b'a ye k'a fɔ CEDEAO tɔ la ni anw ka jamana tɔ la o ye o kalafili k'a daminɛ a daminɛ na fo ka na s'a kuncɛ ma u ye baara kɛ ni faso Maliba kɔni ka jɔyɔrɔ ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ halisa min ye wulikajɔ ye o kɔni bɛ sen na yalima maa kofɔlen ninnu u da bɔtɔla i yɛrɛ ɲumanna u da bɔtɔla tulu la k'a fɔ k'u bɛ taa so u bɛna jɛni a ye wa ɲininkali tɔn bɛɛ nka min ye Maliki Jaw ye colonel Maliki Jaw Conseil national de la transition ɲɛma ale kɔni y'a jira k'a fɔ maa 5 kɔrɔlen min kun bɛ yen 6e législature tɔ la depuis to ka wuli jɔyɔrɔ fa anw ka faso Maliba CEDEAO ni Union africaine kɔnɔna na k'olu na taa min ye CNT maa 5 kura ye olu na suganti ka bila u jɔyɔrɔ la nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'observatoire kɔnɔna na DK a ka fasiri kuma ka ɲi an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn Wardrobe n balancogo bɛ di bon jabase ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o ko a ma l'alerte o don l'alerte nin ye maa min ka fasiri o ye ND o don ND ko min ye anw ka jamanakuntigiya ɲinili kalata baaraw ye k'o bɛ sen na min ye présidentielle 2022 politique mɔgɔw bɛɛ lajɛlen b'a la k'i sɔn i ta fa min ye maa 6 ye o kunkolo o kɔni a kɛn bɛ k'olu ja k'a la ni ka u maana o don mɔgɔ fɔlɔ o de ye anw ka premier ministre kɔrɔ n'o ye an ka jamanakuntigi fangabolo ɲɛmaa kɔrɔ ye Musa Mara k'a wulen bɛ ni ka jamanadenw ka senkɔrɔma dondoli k'a bɛ k'o fɛɛrɛw o bɛ se ka sɔrɔ a fɛ cogo min na a bɛ k'o baaraw boloda k'a bɛ waati jan bɔ a bɛ munumunu salo la an ka alabato kɛnɛ ninnu kan n'o ye misiriw kɔnɔna ye waasa min ye maa minnu bɛ sɔrɔ yen hakilina minnu bɛ a la jamanakuntigiya ɲinili fɛɛrɛw bolodali la ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kan wa ko n'i ye maa in da k'a lajɛ min ye misiri ninnu ye o kɛn bɛ k'o yɔrɔ ninnu de matarafa kosɛbɛ nka kɔsada in fɛ i b'a ye k'a fɔ a kɛn bɛ k'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ni ka taa an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye marabolow ye o marabolow fana min y'an ka togodaw ye a taalen bɛ ye ka se ka taa olu fana kuma ɲɔgɔnya maa kofɔlen n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sigida 4 n'a ye a bɛ yen fa de fɛ wa a bɛ wuli ka jɔ la min ye danaya ye o bɛ se ka da kan cogo min na ni jamanakuntigiya ɲinini kalatɔw yɛrɛ kofɔ dankan n'a fɛɛrɛ dayɛlɛla bɛɛ a bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min na o baaraw fɛɛrɛw kɔni b'a la ka tigɛ a fɛ ko n'o bɔla ye maa 2nan o fana o tɛ maa dogolen n'o ye Sumaworo Bube Mayiga ye o fana ye premier ministre kɛ anw ka jamana kɔnɔ fo ka taa se ministre de la défense ma n'o y'an ka sɔrɔsiw ni mugutigi kɔrɔw ka ministreso ye a y'o baara a y'o ɲɛmaayaw kɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana k'ale maa min don a fana ka wulikajɔ kɔni kun dan bɛ anw ka faaba de kɔnɔna ma yan nka kɔsada in fɛ min y'an ka marabolo ye a fana bɛ k'i kunda yen kan wa min ye wulikajɔw ye a kɔni b'a la k'o sabati a ka tɔn to a la ani jɛrɛjɛkulu minnu bɛ n'u fara bɛ ɲɔgɔn kan n'o ye club de soutien ye a n'olu bɛɛ lajɛlen jabawlaw bɛ yɔrɔ minnu na a bɛ ka i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka taa yen kan ninnu ni ka u bɛɛ lajɛlen kuma ɲɔgɔnya min ye maa kofɔlen ye fɛn minnu bɛ a nɔfɛ n'o bɛna kɛ sabu ye ni k'a ka jamanakuntigiya ɲinili ni k'a don bisi basa la o de ye kɔrɔfɔ minnu bɛ a nɔfɛ k'a to ministre de la défense ya la i b'a ye k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛ minnu sanna a jirala k'a fɔ ko ŋanamu da kelen o t'a la ka ɲɛsin o minɛnw santɔla ma n'o bɛ surfacturation ni ka o kofɔ wa maa min don k'a bɛ se kuma na maa don a bɛ an ka administration ye n'o y'an ka forobaca kɔnɔna ye a b'o taabolo dɔn kosɛbɛ wa kɔrɔfɔ caman bɛ a fana kɔnɔna na a da kɔnɔ min bɛna kɛ sabu ye ka nin kɔrɔfɔ minnu b'a nɔfɛ ni k'o fura k'o da kɛrɛfɛ n'o bɔla ye min ye maa 3nan ye Cheikh Modibo Jara Segukaw ka den kelen a fana hali n'a sɔrɔla k'a kunkan suman bɛ cɛmancɛrɔ fanga min n'o bɔla ka kɛ ATT ka fanga dafirilen kɔ ale tun ye premier ministre plein pouvoir ye o i b'a ye fana min ye Cheikh Modibo Jara ye k'a ye wulikajɔ caman kɛ min ye premier ministre kɔnɔna ye da dumunifɛnw sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na o kɔni o tora malidenw hakili la kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ kɔsada in na a bɛ k'i da makun ni mɔgɔw tun b'a la k'u yɛrɛ ɲininka ko yalima Cheikh Modibo Jara bamananden k'a taa mɛ mini maa kofɔlen e ko a ma bɔ dibi la k'i jɔ kɛnɛ ka sa wa bawo min ye anw ka kalanko ye kɔsada in na barodalasigi dɔ kɛla a kun welen bɛ ka bila o kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye ɲɛdɔn min bɛ a la ani kodɔn min b'ale kunkolo la ani a ye baara minnu kɛ lamarikɛn jamana kan NASA tɔgɔ la fo ka taa se Microsoft ka ciden u ka cɛkɛda bolofara min n'a kɛra olu ka lasigiden ye jamana farafinna gungana na n'o ye Microsoft Afrique ye a ko k'o
baaraw a y'u kɛ k'u se o hakɛ la hali camancɛla fanga min ni da tul'o la k'a y'o baara kɛ hali n'a sɔrɔla a kuncɛcogo o ma ta ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ ale fana mana bɔ yen min ye jamanakuntigi kɔrɔ ka ɛtɔ ye n'o ye gesedana ka ɛtɔ ye Rassemblement pour le Mali n'o ye RPM ye o ɲɛma n'o ye Bokari Tereta ye a ko minɛn kɔni da jɛngɛnna a kɔnɔfɛn ko bɛɛ lajɛlen ma bɔ wulikajɔ sabati n bɛ u fana fɛ barodɔlasigiw ni kumaɲɔgɔnyaliw anw ka faaba kɔnɔna na ani marabolo kɔnɔna na wa kɛrɛnkɛrɛnnen min ye Kayi mara ye kɔsada in na u bɔla yen waasa min u ka tɔndenw ye u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na bari kuma min bɛ Bokari Tereta da RPM to a la o de ye tɔnden kɔrɔ minnu n'olu bolila ka taa fan wɛrɛ fɛ o bɛ se ka na fara u kan cogo min na ka se ka tɔn in ka kologiriya waasa n'u y'u kanbɔ min ye jamanakuntigiya ɲinili ye san 2022 o golo o bɛ se ka jɔyɔrɔ fa cogo min na o fana bɔlen kɔ yen min ye kodɛmu ye Useni Amion Gindo ale fana bɛ wulikajɔ la kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ a ye munumunu salo kɛ Côte jamana kɔnɔna na maliden minnu sigi yen bɛ yen hakilina minnu bɛ a la a ka taama senfɛ a n'olu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya hali kɔsada in na min n'o bɛnna marisi kalo tile 7 ma san 2021 an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba min bɛ yen ni a yɛrɛ bɛ ka kuma tɔn belebele dɔ to a la n'a bɛ wele ko plateforme jigiya kura a kɔni a ye kɔrɔfɔ caman bɔ ka bɛn o kɛnɛ kɔnɔ wa a kuma o kuma a bɛ anw ka finitigilaka minnu n'olu bɛ camancɛla fanga ɲɛmaaya la an bɛ don ko bi a b'olu tan ka tɛmɛ bawo a y'a jira k'a fɔ fanga boloda b'u fɛ cogo min na fanga b'a la ka taama cogo minnu fɛ ko a taabolo k'a tɛ k'ale n'a ka tɔndenw ja wa ko min ye taabolo ye n'o ma falen a bɛna kɛ sababu ye an b'a fɛ ka laɲini min kɛ n'o de ye maliden kura jamana kura k'o kɔni o bɛ to sugokan n'an bolo o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye Laurent Désiré Kabila maliyɛn ye Musa Senko Kulubali ale fana a y'i kanbɔ maa si ma deli k'a fɔ Laurent Désiré Kabila o ye Bokari kelen ka kuma ye a bɔ a la Musa Senko Kulubali Général Musa Senko Kulubali voilà Laurent Désiré Kabila maliyɛn i tɔgɔ dɔn dɛ Sendo jilate ma kɛ boso ye wa a kɛ bɛ ka bomosi min bila n'i y'a ye a kɔni ani Laurent Désiré Kabila bɔ mɛ o t'a kɛ Laurent Désiré Kabila ayiwa Musa Senko Kulubali fana ko ka den bandi a fana kɛ bɛ k'i kanbɔ maa wɔɔrɔ min n'o kunkolo bɛ yan maana kɛ b'a yɛrɛ fana tɔgɔ kan a ka jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko Ligue démocratique pour le changement bakurunbala ko a ma ko LDC a fana a bɛ k'i cɛsiri waasa min ye jamanakuntigiya ɲinili n'o baaraw daminɛna bɛɛ ale bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na o fana mana bɔ yen min ye an ka dugujukɔrɔ nafolo ko o ɲɛdɔn bɛ maa min na Aliou Boubacar Diallo fulakɛ a fana y'a jira k'a fɔ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye jamanakuntigiya ɲinili kalata baara minnu bɔra ka kɛ san 2018 ni a yɛrɛ kɔni a ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ ko kɔsada in na min ye an ka fasiri sɛbɛn dɔ ye n'o ye journal l'Indépendant ye o kɔni ye dasumunsumuli kɛ n'o bɛ wele nanzarakan na ko sondage min ye maa minnu bɛ n'u ŋaniya b'u la ka kalata Aliou Boubacar Diallo ye 100 sarala mɔgɔ 27 olu kɔni y'u ka ŋaniya ni ka o jira maa ko wale a y'a jira k'a fɔ min ye an ka jamana marabolo ta ye ko n'Ala sɔnna ma ni danaya dala a kan a n'a fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa min ye wulikajɔ ye o ka se ka sabati jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ i sigiyɔrɔ la o fana bɔlen kɔ yen min ye Sumaworo Bube Mayiga ye a fana min n'a fɔ n datula ka taabolo tɛmɛlenw na cogo min na a kɔni b'a la ka fɛɛrɛw tigɛ min ye maa kofɔlen ninnu ye u bɛ se ka na u bɛna tɛmɛ ɲɔgɔn na cogo min na ka se ka jɔyɔrɔba in sɔrɔ n'o ye jamanakuntigiya ye o bɛ sɔrɔ u fɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen maa wɔɔrɔ ye o bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'o fɛɛrɛ tigɛ kabi sisan nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna na ND a ka fasiri Bokari Tarawele ne bɛ n tigɛ don le confident fasiriba n'o ye la rédaction Bokari Tarawele u kɛn bɛ ka kuma sɔgɔmada in na min ye kuma barikamaba a ko cacoya Bokari Tarawele kabini lawale la min ye cacoya ye ko ni bɛ ka don a la kura ye fasiriba ko a ko n'i bɛ fɛ ka farisogo ɲuman n'i bɛ fɛ ka muso cɛ ɲuman ye i bɛna farafina gun kan Bokari Tarawele Ala ye fɛn minnu kɛ anw ye a lakika yɛrɛ dɔn farafin muso cɛ ɲuman fari nugulen bɛ a kan funafuna Bokari Tarawele n'i y'a ye i bɛ tila k'i kɔfilɛ k'a lajɛ nka min ye ɲɛsilikina ni ko yɛlɛmayɛlɛmaw ye min ye natabaya ye Bokari Tarawele ni ka tila ka taa bila hakili ka juru ca ni ka taa bila nansaraw la Bokari Tarawele f'an ka k'ulu ɲɔgɔnna ye min ye an ka farafina musow golo ko bɛ fɛ ka toli dɛ fasiriba ko Bokari Tarawele n'i y'a lajɛ maa minnu kɛn bɛ ka don tulumu na bi fasiriba n'o ye confident ye olu de ka sɛbɛnni don a ko n'i ye Mali musow ta k'u lajɛ min bɛ tulumu bi Bokari o de ka ca tulumu bali an ka caman kɛ b'a adamaden detɔ ye
Bɔgɔtɔrɔ kana siga parce que ba ko a ko an bɛ tulu mun mun kama a ko n'i ye tulu mun dɔw lajɛ olu tɛ baasi ye sabu min ye fiɲɛ jala mun bɛ ci tulu b'an fari magaya nka tulu bɛ tulu min bɛ n'o ye tulu produit ma ye bɔgɔtɔrɔ ye tulu kɔlɔlɔma a ko o de kɛmɛ muso ka munta ye bi fasiriba ko a ko golo bɛɛ lajɛlen n'a kɛcogo dɔw ye kaba golo ye dɔw ye zanfala golo ye a ko fɛn mun man ka den golo kan n'i y'o ta ka da kan a bɛ na ni mun ye a bɛ tiɲɛni kɛ fasiriba ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu ɲɛda bɛɛ butɔn ye dɔw yɛrɛ ɲɛda bɛɛ kɔni kɛmɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na den tɔn ye fan dɔ fini don fan dɔ jɛlen wa dɔw ma kɔ don n'i y'u jigi lajɛ u yanrɔ a bɛ kɛ i b'a fɔ ko nin ye tasuma de kɛ k'a fɔ fasiriba ko bɔgɔtɔrɔ de mun de bɔnna binna dɔw kan ni ka u golofima mɔni to ye ala ye min k'u garisɛgɛ ni ka tugu golobilenw nɔfɛ bɔgɔtɔrɔ ko sendoji la bɛ maa kɛ bozo ye wa ala ye maa minnu kɛ maa jɛmanw ye o y'olu garisɛgɛ ye ala ye an minnu kɛ maa finmanw ye o y'an fana garisɛgɛ mun na an bɛ ɲɛb'u fɛ misali suru kɛ ne ko i bɛ fɛ ka kɛ tubabu ye coronavirus nalen fali min kɛ mɛ tubabu la o kɛra farafinna yan fɔlɔ abada ayiwa o bɛɛ ye misali dɔ ye bɔgɔtɔrɔ fasiriba ko ale wulila ka se dermatologue dɔ ma n'o ye yaya ye yaya yira k'a fɔ produit kɔlɔlɔ mun b'a la a dagosi ka bɔ fo k'a dama tɛmɛ a ko fura dɔ bɛ yen n'o ye hydroquinone ye a ko n'i y'a lajɛ a bɛ tulu dɔ la maa min bɛ to k'o tulu matarafa kuma bɛɛ hydroquinone bɔgɔtɔrɔ de maa minnu bɛ to k'o tulu matarafa kuma bɛɛ bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ ko tigilamɔgɔ fari de bɛ jɛn'a kan dɛ wa o fari jɛni bɛ laban fɛn min na i b'o dɔn cancer de peau o de ye kasara ye ni cancer de peau sɔrɔ ka ban o ye saya ye fasiriba ko bɔgɔtɔrɔ de muso dɔw bɛ yen olu furukɛ kɔni nun bɛ suma de la kuma bɛɛ n'o ye suma gɛlɛma ye sabu min ye produit ye n'a magara farisogo kan k'i tɛ se ka gɛrɛ a tigilamɔgɔ la wa funtɛni donnen tɛ nin ye ala ka n'i ci fufalani de b'a tigi bolo sumaya bɛ yɔrɔ min na a tɛ se ka bɔ yen bilen fasiriba ko bɔgɔtɔrɔ de ka kala ye k'i ɲɛ turu o kan mun de bɛ ka an bila o la a ko fɛn kɔlɔlɔma fɛn mun bɛ tɔɔrɔ jugu ta k'an sɛgɛrɛ fɛn mun b'an ka hadamadenya la don galama na fɛn mun b'an ka maanifinya tiɲɛ ni ka tila k'an nin karaba diyagoya bɔgɔtɔrɔ de k'an bɛ tila k'an ɲɛtugu ka don o la ko sunguruya walima k'an cɛ ɲa walima cɛw ka ɲɛbɔ an fɛ walima an ka wari sɔrɔ n'i ye wari sɔrɔ bana kan a bɛ taa laban mun na ayiwa fasiriba ko bɔgɔtɔrɔ de farafinna musow k'u cogo dɔn o tuma an ka to an yɛrɛ taya la ala ye min di an ma an ka to n'o ye an kana ɲɛbɔ fɛ k'an ban o la ni ka tugu nansarabilenw nɔfɛ bɔgɔtɔrɔ olu ta a n'anw ta o tuma kan tɛ dancogo kelen ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le confident kɔnɔ a ka bi bɔli don le confident mɔgɔ an b'u fo ka fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ne hakili la sɛbɛn min n'o kun sugantila ɲɛmaya bulon fɛ ka d'aw ma sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen wari sɛbɛn ninnu kun cɛra wari yan'an bɛ wele min ye sibiri tɛmɛnen ye i b'a ye k'a fɔ sotiba min ye alu badara gaku bɛɛ ko ma ko garanke gaku bɔgɔtɔrɔ de jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ n'o ye société pompe et funèbre du Mali u ye médaille ta ka d'a ma o tuma k'a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la gendarmerie baara la a ye san 40 de kɛ gendarmerie la o tuma garanke gaku k'a ye baara ɲuman min kɛ jamana ye k'u bɛ médaille ta ka d'a ma a kɛra sotiba sibiri tɛmɛnen ye wari balimasiraw terisiraw jɛɲɔgɔn